ni dagabana so minu jolena ni DSC Samake construction mau bolonodi awo DSC Samake construction mau ubi so jo ibe ala kaliko so ale DSC nadi uka barate sojo droinde ube so plaunika ulubo BTP topographie ube ni bela jele nika oke ni ba fe ka terrain sans papier jele DSC Samake construction bi terrain firi so finition nyuma uboke décoration ube ofene nika oke e de station barala iba fe ka station nika ojo ube station nyelemamba nika ulu fene ka ulujo ka supasma nyuma ka okika sola ka nega nyuma kala ona nyongona wero ika so jolente bi ayre ma fiu DSC Samake construction ba ka bara nika onyedo e mago be kuna funia were la sa i senfa biribiri ika se udaga yorola ni oye murba buye station orixi masunya la choy nega jurusra 70 41 27 59 66 23 18 58 bara nyedon okato bara don ba bulu DSC Samake construction mau ubuka bara uba nyedon bi ame arabala disamur kalo kleta an kilin samba flani muganani amunu be kan laje mali kono mali ko ka obe fole no ka do wakati uchuko yaka o bismillah bi mali kuna funika bamana nga kuna funia okeneka kuna funi damnela kunu taratani o bena December kalo kleta ma anga jamana kuni tume sangala kada haka seku jamana gouverneur ni oye contrôleur général Alassane Traoré kasangani aleka tanyaluye kada haka akumeka na bamako mission konna mini ana denke chemani kunomi be sanani bonya kola ni uyesira bakan kasara ke mi kada sababu ye uflashi koni mabo ala o kama kunungu uka janaja bara olu koni kera kena minka anga jamana ministre nyama ku général de division Abdoulaye Maiga fogatasi anga jamana fintigla kachama madina nyama chama maba chama koni iyera soro keneka munna uye folini bunya maseku ke kata femi contrôleur général Alassane Traoré koni yoroka klaka afu akabara nyuma kelon konna jamana oye hairala ka foko ay ko ba chamonke ay femba munu koni ke dadura olu konna ka klaka ablasrani do udon koni chama o koni nyimi yere konna médaille koni dara ashuka ka ke chevalier de l'ordre national koni amba fo ala kabala bala dali nogoya général Alassane Traoré koni temele ko feka buino kunu tarata December kalo kleta anga jamana o konna la femme forum international annuel pour le développement de la région de Liptako Gourma o bara ngola anga jamana konomi takufolo koni kera kasangani o dunya koni forum mere keneka o kwasiki kunte do were relèvement et stabilisation ni o betali ke basigili konya o lu koni na kenemi ka anga jamana ministre mi konya shino ben ani chebe mani o ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale général de corps d'armée Ismaël Wage ale toni tumbe na fokatasi anga jamana mabachama o koni ma nyana jen koni na to sena fo shini ala musani ala ma bashike o kama femme Mali Niger jamana fokatasi Burkina jamana olu kono mabachama fana koni usindo ikaroni la jey ola dirpani oye anga jamana fintigila ka kuna funindi so ba koni ye kasanga kalo ulube la jami ke mino be wole bla anga jamana kuna fundila ma wala sa kasega wala li koni ke oye anga fintigila ka la halaya olu koni ka kale daga ola okera kunungo kasanga ni December kalo kletan ye kena mi koni kan dirpanya mo akoni idado anga fintigila ka barakelo olu konna November kalo yere okonna la kasanga ni aka kuma oye aye yere konna la feme dirpanya ma akumara aye ayira ka fo November kona la nga fintigila ka wiye baraba chama o erede koni ke mi ndo ere koni kra ni karo grandina tigila ma ka nyema chama koni tanyali koni nye ku bone udina mi kra obulo mfe chama koni mneli fo kata se ikaro ka fo mugu juku koni filila u kan kaseka u chama koni shila tunu ayira la ka fo uye wili ka jo chama ke fana katanga fintigila ka yere kama wala sa kaseka ta fe mi karo ka fo binkane wale koni ke ula mina nga fintigila ka yere koni wili ka jo ke katatu ku ula o kama anga jamana jirpa o nyema akoni ayira ka fo kanga fintigila kauye barabade konike ama fo alibi ala kanga jamana fintikila kau koni fangasi alibi ala ka femme karogada dina tikila ma koni na kasika di uma
fɛn min ye espace d'interpellation démocratique ni a bɛ fɔ ma ko EID o tako 28 baaraw kɛra kunungo an ka jamana kɔnɔna la CICB kɔnɔna la ni o ye Centre international de conférence de Bamako kɔni ye kɛnɛ min kan an ka jamana ministre ɲɛmaa tun bɛ yen nɔ général de division Abdoulaye Maïga fo ka taa se an ka jamana gouvernement maba caman o kɔni o ma kɛnɛ kan o kɔni ye o décision minnu kɔni taara fɛn min ye dugukolo ko fo ka taa se kiiriko olu kɔɲɔw ma olu caman de kɔni bɛ a kɔnɔ o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw. An bɛ taa Ɲoro du Sahel ka olu kɔni fɛ yen a yirala k'a fɔ nin wagati laban na Ɲoro du Sahel ka olu fɛ yen balofɛn olu kɔni sɔngɔ yɛlɛla ka d'a kan k'a daminɛ sogo la fo ka taa se sukoro ma nɔnɔmugu fo ka taa se tulu olu kɔni ma nin fɛn fɛn kɔni bɛ ni maaw mago bɛ jɔ olu la ka caya ko olu sɔngɔ de kɔni balila ka yɛlɛ min yɛrɛ kɔnɔna u ye damakasili kɛ ka taa marabolo ɲɛmaaw kɔni yɔrɔ walasa fɛɛrɛ kɔni ka se ka sɔrɔ o la. An ka jamana kɔnɔna la jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ka wuli ka jɔ bɛnnen don VBG kɛlɛli ma ni o ye violence basée sur le genre ni o bɛ se ka kɛ binkani wale minnu bɛ kɛ muso la ni o ye minnu bɛ bugɔ furu kɔnɔ ani nimatɔrɔli bɛ da minnu kan fo ka taga se jagoya furu o ni a ɲɔgɔnna olu kɔni kɛlɛli baara olu ma o kama u ye tile 16 ni u y'o ta ka se ka baaraw kɔni kɛ o kɔnɔ ni a bɛ fɔ min ma ko 16 jours d'activisme min kɛra ka se ka ɲɛsin nin waleya ninnu kɔni kɛlɛli ma muso ani denmisɛnninnakaw kɔni yɔrɔ o baaraw kuncɛla kunungo décembre kalo tile 10 an ka jamana o kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna minnu ka baara bɛnnen don ni waleya ninnu kɔni kɛlɛli ma ani ka se ka maaw kɔni lafaamuya a kɛkoli kɔni kɔlɔlɔ olu la u ye a yira k'a fɔ ka sanga n'u ka campagne kɛlaw kɔni ye u ye jaabi minnu kɔni sɔrɔ ko a bɛ nimisi wasabɔ ka d'a kan maaw bɛ ka faamuyali caman kɔni sɔrɔ ni waleya ninnu kɔni na min yɛrɛ kɔnɔna maaw bɛ ka taga a dabilali sira fɛ. Jamana ka lasigiden min an ka jamana kɔnɔna la ni o ye Murata Yuko ye o ni ka dɔn k'a fɔ ONG min a bɛ fɔ ale ma ko KES ni o ye ONG min kɔni sigilen don i ka dɔn k'a fɔ sigida kɔni saniyali ani a ɲɛtaga ko olu kɔni ma ka sanga ni kunungo kɔni olu ye lajɛ dɔ kɔni kɛ min kɔni kɛra contrat signé dɔ kɔni senfɛ ka d'a kan a yirala k'a fɔ Japon jamana kɔni ambassade a bɛna sɛbɛn wari miliyɔn 42 bɔɲangore kɔni di ni ONG kofɔlen ma walasa an ka jamana faba sigida duruna ni o ye u ka se ka u yɛrɛ kɔni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnla galadon o kɔni baara olu kɔni sira fɛ ka d'a kan galadon yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ka se ka u dɛmɛ fɛn min ye jiw kɔni minnu bɛ bɔ ka kɛ tiɲɛni ni fɛnw ye ani ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw ɲɛtaga olu kɔnɔna u ka kɛnɛya fo ka taa se u ka ɲɛtaga o ko o kɔni ma dɛmɛ min kɔni bɛna di a kasabi bɛ taa i jɔ fo sɛbɛn wari miliyɔn 42 bɔɲanko la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni ya damadama ninnu de ye bi araba an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la kunnafoniya jɛlenw bɛ sɔrɔ yen nɔ de ni aw minnu bɛ fɛ k'a ka jagofɛnw lakodɔn k'a ka cakɛdaw lakodɔn a y'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la nɛgɛjuru sira olu bɛ tɛmɛ an ka jaw duguma aw kan bɛn sini alamisa ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ.